très très urgent et très bonne nouvelle. Bonne nouvelle filanan jumɛn ye ko français ka sɔrɔsi dɔ minɛna Maroc drogue de minɛna bolo metla ka fɛn kalan san nɔ malien ko Maroc k'u ye français ka sɔrɔsi dɔ minɛ ni drogue ye malien o tɛmɛnen kɔfɛ an ye bonne nouvelle filanan fana sɔrɔ malien y'o de fɔ sa n ko bi video ka di sa a ye n ka taa malien bonne nouvelle filanan fana ye mun ye a ye nouvelle tellement min sɔrɔ san nɔ ko président Assimi ko malien denw ye kuleli min kɛ ko injustice bɛ Mali kɔnɔ président Assimi bɔra a kumana a ko k'a y'a mɛn an bɛna tila ka président Assimi yɛrɛ kumakan k'a la ko hakilinata dɔ bɛna taa Mali justice sariya taabolo la ko ni Ala sɔnna ma k'a bɛ ka malien denw sago ye on dit bravo le maréchal Assimi que Dieu bénisse le Mali. Mali a une nouvelle sabana comment on appelle là nanna mun sɔrɔ ko dɔgɔnɔw ka dugu la an ka armée bunteni da terroriste ka fo bɛ ka boli ka tigi dogo jidaw ni fɛnw na sa nɔ an de fana sa l'armée monte en puissance o ye terroriste bunte fo bɔngɔsiw bɛ li a dɔw bɛ ka karabati yɛrɛ siri sa an bɛ tila k'o yɔrɔ fana kala sur la page pays de Gon malien an y'o de fana sa ko n'an bɛ taa an bɛ se an kana décourager an ka dan ka autorité de transition mɔgɔw la an ka da président Assimina ka bila an kunna ka fɔ an bɛ Mali kura min nɔfɛ malien ni Ala sɔnna ma an bɛna Mali kura sɔrɔ Ala tɛmɛ malien an ye nouvelle naaninan mun sɔrɔ o ye k'a fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an balimacɛ bɛn le cerveau bi kunu a tun bɛ CNT kɔnɔ Maliki Jawo ni bɛn le cerveau u tun bɛ tulonkɛ la ala fɛn jumɛn bɛ bɛn bɔ diɲɛ kɔnɔ sa awa jugu bɛ dɛsɛra ka sinɔgɔ Maliki Jawo ye minute 5 de kɛ an bɛ Maliki Jawo fo malien a ye colonel Maliki Jawo fo ko colonel Maliki Jawo ko Segu Tunkara ko k'a tɛ colonel bɛ dɛ ko Maliki Jawo kɛra général Maliki Jawo de bi Maliki Jawo ko ka di ne tɔɔrɔ ko bɔnbɔnni kalama ne bɛ mɔgɔ critiquer kɔrɔ da ko n b'i contre la mais Maliki Jawo merci Maliki Jawo ye 5 minutes kɛ ani bɛn bɛ tulonkɛ la u ye galon tigɛ ko loi caman bilara fɛngɛ kɔnɔna na bɛn ye loi minnu voté CNT kɔnɔ o ye ministère du travail et de la fonction publique a y'o loi voté mais loi mun bɛ taa président ka wari yɛlɛli sanfɛla la ani comment on appelle la loi des finances ani CNT ka dɔ fara o budget kan o loi bɛ voté wagati min na o ka sɔrɔ bɛn kun taara ɲɛgɛn na wa n taara a kun bɛ ɲɛgɛn ko bɛn kun bɛ ɲɛgɛn na o loi ma o voté kuma ma kɛ bɛn ɲɛna mais bɛn ni sɔrɔsiw ka di bi bɛn ni Assimi ka di bi bɛn ni Maliki Jawo yɛrɛ de ka di i b'a fɔ ko bɔnbɔnni kalama malien kɛlɛ banna pewu awa jugu dɛsɛra ka sinɔgɔ dɔw bɛ balo nin ko de dɔw a ka di dɔw ye don o don bɛn ɲɛni fɔ Assimi ma dɔw balo de ye nin ye mais jugu malola bi an bɛ Maliki Jawo fo dɛ non Maliki Jawo bravo Maliki Jawo ye grand frère ɲuman de a y'a yira k'a fɔ ka bɛn le cerveau ka d'a ye awa Maliki Jawo ni bɛnniw tun bɛ tulonkɛ de la CNT kɔnɔ tout était cool malien k'an bɛ bɛn de nɔfɛ transition kanubaga bɛɛ minnu ŋaniŋe ye kelen an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana na avancer sur le Mali qui gagne Segu Tunkara bɛn le cerveau ala de Mali fasoden ɲuman bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini fana n ko bonne nouvelle dumanba de bi video in ka di koyi a y'a kolonkolon dɔrɔn jugu bɛ dɛsɛ ka sinɔgɔ su in na an bɛ sinɔgɔ tigɛ ka b'u bɛɛ ɲɛna su in na malien kan ka taa n'an bɛ taa an bɛ se an ye nouvelle dumanba dɔ sɔrɔ sisan ko courant tigɛ bɛna daminɛ Faransi malien a video bɛ yan dɛ ne m'a fɔ dɛ ko courant tigɛli k'a bɛna daminɛ Faransi ko janvier bɛna jɔ Français ko irisiw u kɛlen bɛ ka sanction min kɛ irisiw kan ko Faransi courant k'a bɛna tigɛ Faransi non seulement que Faransi courant bɛ tigɛ Faransi métro min fana bɛ boli fo mɔgɔ bɛ courant sɔrɔ métro la ko métro dɔw fana bɛ fermer ko Français dɔw commencera ka taa lɔgɔmakutun de dɔw ka sokɔnɔna la san nɔ gazi ko bɛna tigɛ Faransi hala tɛ mɛn donc Faransi président Macron bolila kun bɛ kasi la ko Amérique k'u dɛmɛ ko Faransi mago satɔla don malien ko école dɔw bɛna fermer awa métro fana bɛna fɛngɛ ne kumakan tɛ dɛ Français ka journaliste dɔ de b'a fɔ n bɛna tila k'o fana kala an bɛ jɛ an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ malien y'o de fana n ko bi video n k'a ka di ka tɛmɛ ɲinan san bɛɛ video kan mouvement victoire et gloire ala de mouvement victoire et gloire fama an ka taa t-shirt la na ala n wasalenba nisɔndiyalenba awa ko fasoden ɲuman bɛɛ bɛna taga faso mɔgɔ bɛ Mali fɛ a bɛɛ bɛ taga ɲɔgɔn sɔrɔ fana kaw a y'a préparé dɛ fana mɔgɔ bɛɛ ka bɔ sini bɛn le cerveau bɛ kɛ fana sini docteur Alaye Bokoum bɛ kɛ Mali activiste ɲɛnama n bɛ sig'a kan Mali activiste ɲɛnama bɛɛ bɛ kɛ sini fana ka di sini koyi fana ka di ka tɛmɛ hali kuluba ka sini awa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fana sini Mali activiste ɲɛnama bɛɛ malien meeting bɛ daminɛ fana sini 10 heures fana kaw voilà a bɛ baara la an ye fɛnw ye on est très content malien an bɛna don an ka sujet bakuruba yɛrɛ kɔnɔna na an ka sujet fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye an kumana fana kan ko Français ka sɔrɔsi dɔ minɛna ko drogue n bɛna drogue photo bɔ k'o yira la fɔlɔ malien a ye drogue lajɛ
abe fo nama ko cannabis an ta photo la ni ya fara farale ɲɔgɔn kan u ka drogue dɔ de don ani marijuana ka surun ɲɔgɔn na ko de minɛna français ka militaire dɔ bolo Maroc Mali Maroc de ne ma sɛbɛnɛ a sɛbɛnɛ fila yɔrɔ la maintenant a fɛngɛ kala san nɔ a fɛn sɛbɛnɛ filɛ nin ko français ka surasi dɔ de minɛna ni drogue ye segukaw a ye dɔw min a ka dɔw minɛna ha segukaw aw ka dɔw minɛna k'a fɔ seguka bɛɛ na k'u ka dɔw minɛna maliyɛnw segukaw aw ka dɔw minɛna ko français ka surasi de minɛna ni drogue ye a yɔrɔ sɛbɛnɛ filɛ dɛ an ka taa yɔrɔ la voilà a filɛ nin an ka taa ka teni na a ka faransi teni fila la tantôt maliyɛnw a filɛ sɛmɛ ko trafic de stupéfiants en escalade au pôle de Tanger, Maroc. Un militaire français a été arrêté par la douane marocaine après avoir découvert qu'il était en possession de plus de 12 kg de sancines de cannabis. Et à la dé, drogue minena, Marocain Francis Sorassou, a obe drogue fere de kekoui. Ima Francis Sorassou na drogue Mali Nord démissionné bekara drogue fere lai. C'est où aya do mina se uga ga do mina na ambe seko la sana kanefo no ya nga victoire gloire yere et président d'honneur ye ambe seko la sana kanefo ambe bouye aidra fo ashrifu srafa depuis nyoro bouye vision mogo ko fort de changement be de be na nyogo be shini fana a fana kadi shini sa malion fort de changement be mogo mogo ka changement ke mali kono be be nyogo soro shini fana malion ko ya Francis Sorasi de mine drogu ba bulu cannabis a photo fla orola anya photo bo ambe ski ka botukuni biye vendredi 2 décembre 2022 ayere nyate Francis Sorasi te ka fenge fleni donc ya kungolo ndugo ko Maroc douane mogo ko ya Francis Sorasi mine ko drogue de kumba bulu voilà en escalade au port de Tanger ou ka port de be no Maroc port de ko Tanger Maroc un militaire français a été arrêté par la douane marocaine après avoir découvert qu'il était en possession de plus de 12 kg kilogramme tan fila o drogue de yera français ka fɛgɛ kun militaire dɔ kun awa kɛra Maroc de koyi maliyɛnw u y'a nouvelle dogo ko Bobara Sumuni awa Segu Tunkara ka radar bɛ fan bɛɛ i mana dogo dɔrɔn Segu Tunkara bɛ bɔ a kalama donc a y'a to n ka faso mɔgɔ dɔw minnu tɛ faso fɛ an b'olu dɔw bloqué fɔlɔ donc maliyɛnw a yɛrɛ nin ye nouvelle ye dɛ i tɛ nin RFI tɛ bɔ ka nouvelle fɔ RFI tɛ bɔ ka nouvelle fɔ awa fɛngɛ tɛ bɔ ka nouvelle fɔ a ye nouvelle dumanba dɔ fana sɔrɔ Premier ministre Choguel ben allé ha malien Premier ministre Choguel yɛrɛ nana ka ban yɛrɛ ayo kepew atali semaine sɔrɔ bila abe Choguel primature la bara bana koyi munu be ka bɔ ka mɔgɔw bila fili la mais sega yɔrɔnin kan malien aye ni yɔrɔnin partager de ni adama vocal de malien bonne nouvelle Premier ministre Choguel ben allé ayo kepew bara bana munu be ka taga information bila ka mɔgɔw blog wo kana dala de bien vendredi 2 décembre 2022 Premier ministre Choguel présentera de palais là a kan ka gouvernement kura min sigi o baaraw bɛ daminɛna déjà yɛrɛ minnu bɛ nkalontigɛ la a y'u to yen yɛrɛ nɛgɛ da kɔlɔnkɔlɔba b'o ci de ko ni mɔgɔ min ko k'a kunkolo garannen don sɔsɔli t'o la dɛ a bɛ fugulan bɔ dɔrɔn n'a kunkolo garannen don o bɛ n'a kunkolo garannen da an b'o dɔw la donc maliyɛnw so filɛ a bolikɛnɛ filɛ ne Segu Tunkara d'aw fana Choguel natɔla de don ni ala sɔnna ma aw bɛna Choguel ye sɔɔni dɔrɔn baara banna koyi le premier ministre par intérim colonel Ablaye Maïga an b'a fɔ k'a bɛ taa Kayi ko baara barrage ba dɔ dayɛlɛ Kayi malin barrage électronique barrage électrique je m'excuse on va d'aller Kayi le premier ministre par intérim kabeta Kayi chini samedi avec la sigi na chini ngene na borola est-ce que on a ka voyage là-bas donc Choguel kel mena bara damene o la ko fait donc malien de la do fo na de mais Choguel kel na to la do est-ce que Choguel beteme clé ça va gabler na mana malien bara ko 6 bara bla ayo daga sinogo Choguel na to la do ko awa Choguel bena gouvernement kuro fra sigi voilà façon de numéro de be fara ɲɔgɔn kan san Choguel bena ka baara daminɛ a y'aw dɔw ka sinɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ manamanakan fɔ la u bɛ place ɲini de la u bannen bɛ baara ma baarakɛbalini ninnu voilà an b'u wele ko baarakɛbalini minnu bannen bɛ baara ma ka place ko kɛ fond de commerce ye o tɛ marché bilen koyi an bɛ Mali kura de la maliyɛnw bonne nouvelle filanan fana bɛ yen tuguni maliyɛnw an bɛn'o ɲɛfɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛnw très urgent très bonne nouvelle maliyɛnw président Assimi bɔra ka kuma justice ka tabolo la ko Mali justice ko yɛlɛmali de bɛna don a la président yɛrɛ de bɔra ka kuma dɛ ko il faut ko justice tabolo ka fali o ye Assimi ye président Assimi ala k'i sara ala k'an to ɲɔgɔn ye i jija dɛ Assimi n'i bɛ fɛ i ka lafiya Assimi dɔrɔn u mite i ka tugu bila fo Kidali minnu bɛ ka mɔgɔ minɛ hɔrɔnw bɛ Mali magistrat hɔrɔnw bɛ yen dɛ a mɔgɔ ɲumanw bɛ yen dɛ mais dɔw de bɛ yen nɔ u bɛ wariminɛw la dɔw fana bɛ yen tuguni olu bɛ ka binganiwalew kɛ an ma sita kili maire ta ye
utaro mina ka bio ka ko datu ngalon ka ali ga liberté provisoire dama ade mamogo bo fana kofela la ni ade ma ka justice de la ay ni justice balé ka boy président Assimi merci beaucoup anga Assimi ka kuma kana me ay mun fo justice ka yoro la aw ne anga je angola je ñoko fe aw yere ka Assimi kuma kana je président Assimi be ka kuma justice ka anga la me ñoko fe. Les discours ne sauraient suffire. Ensemble, nous devons donc poursuivre la réforme déjà entamée dans le secteur de la justice qui, rappelons-les, regorge de nos magistrats intègres, soucieux du devenir de la famille judiciaire et pour lesquels le changement de la ko kuma bana blé Assimi ko kale be vitesse Assimi be 200 km à l'heure de là ko kuma bana peu ko il faut que justice ka black la clinka justice horon procureur horon be Mali kono de mogo nyuma be justice la de mogo na mandoro ne be wallahi mogo nyuma chama de be justice kono ne re domba go be magistrat be horon de du Mali justice nga foli ba wi wallahi aw mogo chama ba wala unu kan de mogo do de bala o de be ka otoko chien ne tiga toli ne tiga nyuma kemenyimi ne tiga toli kelem blala bila ba benogo mogo da na mandoro ala te mogo tambo mo justice de mandoro munu be politique barala munu be feka Assimi ka fanga Dakari o magistrat de be Bamako kono ani yoro wula de u be ka bingani wale ta ko nyesi mogo ma ka bi mogo ka mogo la maloya o procureur u be ayu be pla ka ta fo Kidali Assimi ambifo Assimi ko kuma bana ko bara de be na damene aw na nga janga président Assimi la me samno kuma bana ko 6 barabla Assimi kuma damene mais yali Assimi ka kuma yoro jme fora aw ne angola de ñoko fe. Le non-respect des principes d'égalité et d'équité, l'inexécution des décisions de justice, la non-maîtrise des lois et procédures, la corruption sont entre autres facteurs qui entravent la bonne distribution de la justice. Les acteurs de la justice en sont conscients et ils ont décidé d'en débattre, proposer des solutions pour briser la crise de confiance entre la justice et les justiciables, d'où le thème de la rentrée des cours et tribunaux 2022-2023, une justice plus proche des citoyens, problématique de la bonne distribution de la justice. Voilà. Le citoyen ne se sent vraiment proche de sa justice que quand celle-ci est bien distribuée. Merci beaucoup. Ko jamana den ta yɛrɛ y'a ka justice kɔnɔ fo n'a ka sɔrɔ justice tɛ ka baara kɛ normal la parce que a magistrat caman bɛ yen bi u bɛ bingani wale de ta k'u ka jugu a procureur dɔ bɛ hali Amadu Kufa ka fisa n'a dɔw ye bilayi ni Ala cɛ u bɛ binganikɛla yɛrɛ mun dɔn dɛ a dɔw yɛrɛ kan ka bila k'u bila peine capitale de la kaso la bilayi talayi c'est des vrais dangers du Mali des vrais ennemis du Mali au procureur u bɛ yen dɛ u bɛ fɛ ka yɔrɔ bɛɛ ɲagami u bɛ yen dɛ n'o de fɔ adamaden i mɛn'i ka ko la jɛɲana diɲɛ bɛɛ fɔlɔ ni kɛ justice tɔgɔ fɔ dɔrɔn u bɛ minɛ k'i don kaso la bi bɛɛ bɛ ka kuma bɛɛ bɛ ka jigin u kan fan bɛɛ donc a tɛ se ka jamana mɔgɔ tɛ se k'i sago kɛ mɔgɔw kan quoi mais procureur ɲumanw bɛ yen dɛ juge ɲumanw bɛ yen an ka foli b'olu ye voilà minnu bɛ tiɲɛni na hali u man ca hali u tɛ mɔgɔ tan bɔ u dɔnnen don u tɔgɔ dɔnnen u jamu dɔnnen don munna Assimi i b'u bɛɛ bila ka taa Kidali c'est tout Mali justice ka ɲi dɛ mɔgɔ 5 bɛ mɔgɔ 6 de man ɲi i b'olu quitter de ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ bilayi wallahi procureur ɲumanw bɛ yen moi je suis très fier de certains magistrats bin ala cɛ ne tɛ bi justice bɛɛ kɔnɔ dɛ mɔgɔ minnu bɛ ka justice tɔgɔ cɛ bilayi a t'ale mɔgɔ 20 bɔ u tɔgɔ dɔnnen u jamu dɔnnen don a y'u gɛn ka bɔ an kɛrɛfɛ c'est ça ka problème an t'u fɛ bi an t'u fɛ sini maliyɛnw an ka président Assimi ka kuma lamɛn yan yɔrɔ la an bɛ président Assimi fo a bɛ ka kuma min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Les discours ne sauraient suffire. Ensemble, nous devons donc poursuivre la réforme déjà entamée dans le secteur de la justice qui, rappelons-les, regorge de nos magistrats intègres, soucieux du devenir de la famille judiciaire et pour lesquels le changement de la justice ne doit nullement être un vain mot. Au-delà des engagements individuels, le changement tant souhaité doit être porté collectivement par une prise de conscience générale. Voilà. De nombreuses mesures d'accompagnement. Aye kuma mun fɔ an tɛ se ka bɛɛ jouer parce que an tɛ fɛ vidéo ka jɛnya président Assimi bɔra dɔrɔn a y'a yira ko justice ka baara de bɛna daminɛ kawa ko nin y'ale wulilen justice ka baara la dɛ Assimi an b'i kɔ bravo merci mon président que Dieu te bénisse maliyɛnw an ka don nouvelle dumanba yɛrɛ kɔnɔ sisan nɔ ko courant de bɛ ka tigɛ Faransi sisan courant tigɛ de bɛ Faransi sisan maliyɛnw yanni an ka don Faransi courant tigɛ la maliyɛnw l'armée malienne monte en puissance c'est très très bonne nouvelle et dɔgɔnɔw ka dugu la
malien ko armée malienne est terroriste bunte fo ou be ka wa karabati uyo terroriste keleme ka lamu sa ni tara dogono dugu la sanno terroriste mokti dugu mokti butigi fefe no karabati desera awalamu desera terroriste be ka ta lamu de sa ku bo moshu tege san karabati be ka don ku pare ko nyuma pour que o kana yi tellement anga sorasu be ka san peren jigu kambi hal nu dora menenen ngola anga armée be tu kaba a terroriste do ere a do klo girna anga marfa mangambulu a terroriste do be hal ni kuma ko karsa ko alo ko ba ko lu tala bu be kuma bobo kanna a do ere kera bobo yegui tellement anga marfa pisane me na tira to a terroriste do be ou jabe tege fado na do ere la malien ala sabo aw sabo bien vendredi 2 décembre 2022 anga ta ko nambe tambese aywa awara semaine mena ko pays dogon bankas depuis 4 jours les terroristes ont fui les patrouilles des forces armées maliennes et se réfugient sur les hauteurs de Gorée et Dogo. Et Allah, ana armée ka puissance de fait boulot. Terrorisme be ka boli. Halu dingando do o bolo ka ti kungolon do enno. Ado ere a terrorisme do be ku bomoshi di, ado be ka furugianu, ute furugiando ngela blende awa moko bomoshi ja ere ube chama strane be bi a terrorisme ni tra mokti butigi lamu desara ro bela pew. Terrorisme lamu saka a lamu be san ku bomoshi tege fambe. Ou masque ko juma ou tja tegelembe moko ka saga munu shwena moko ka fenga munu shwena ou ya anga sorosu be ka force de soro terrorisme kambi façon de njugu to fofo ka jienwuli nous e woni mu yotro be na ça ne va pas ça ne va pas ago ko mbali ko vichere be malla courant mena te awa malion ako courant mena te farasi ha anga ijo anga tla ango video kala folo ango kadama vocal doye malion ala sago aw sago bonne nouvelle be ko courant mena te farasi Jean et hiver 2023 sans courant mena jo ko Francis Okolso do bena fermé bi vendredi 2 décembre 2022 anye information soro a video be bena video kala aw na ambara je nyoko fe ko courant mena tege Francis Okolso do bena fermé en même temps ko Francis métro mu me poli ko wa ko métro do bena jo awa uka essence ferro gas et gas station bomba nga ere bora ngono doni anglais moko ka gas station voilà gas station essence be ferro mina gas station ya abe fo bomba nga gas station voilà gas station essence be ferro mina de oro chama fana be na fermer Francis malien aya ke to de maflingere mare mengina souvent modo ko quoi anglais jaranda ko jugu malien aya la de mina ro kala sanno français wera de dabe ka fo kaiwa ko sanba pa de ko uyu deli ko journaliste ko na fo de ko makarongo Francis journaliste ma ku kana ni sekere fo de kunu ya fo ko Francis ka dombe wuli makaro re contrôle mais aya ka journaliste re kuma kana je aw ne anga je kala je nyoko fe. Mesdames, Messieurs, bonsoir. À la une de cette édition, les coupures d'électricité qui menacent la France et commencent à inquiéter les pouvoirs publics. Nous évoquerons ensuite les filières criminelles de passeurs et enfin une page guerre en Ukraine avec la ville de Bakhmout qui fait l'objet d'un affrontement permanent entre les forces russes et les combattants ukrainiens depuis 6 mois. Et à la une de cette édition, les coupures d'électricité et une série de fermetures d'institutions qui menacent, c'est ce qui plane sur la France à l'aube de l'hiver 2023. Des coupures comme en 40, après avoir voyagé dans le temps avec les couvre-feux du Covid. Il va désormais falloir vivre avec la crise énergétique. Il y a quelques mois, Bruno Le Maire affirmait que nous allions mettre l'économie russe à genoux. Désormais, il va falloir expliquer aux usagers pourquoi des lignes de train pourraient être supprimées et des écoles temporairement fermées. Le président du réseau de transport d'électricité, RTE, Xavier Piéchassic, affirmait mercredi matin sur France Info que le risque de coupure en France était réel. Peut-être plus inquiétant encore, le porte-parole du gouvernement, Olivier Véran, affirmait lui, mercredi, sur BFM, qu'il n'était pas question de dire aux Français qu'il y aurait des coupures. Véritable boussole qui indique le Sud. Voilà. Tout Français comme gouvernement porte-parole ko Francis kuna fol dina kana fo français nyana de ko courant tege be nalinde kono kradron ko mogo jabe tege awa ya fo de awa fora fana aya yoron ma yoron ke retourni anga yoron na me doni dron aya yoron la me. Ce donc rassurant, ce qui n'a rien de rassurant. Voilà. Peut-être plus inquiétant encore, le porte-parole du gouvernement, Olivier Véran, affirmait lui, mercredi, sur BFM, qu'il n'était pas question de dire aux Français qu'il y aurait des coupures. Véritable boussole qui indique le Sud, l'ancien ministre de la Santé, se veut donc rassurant, ce qui n'a rien de rassurant. Surtout que le patron de RTE disait le contraire au même moment auprès d'un autre média. Xavier Piéchassic évoquait ainsi des coupures qui ne sont pas une fatalité et qui pourraient être contrées par une baisse de la consommation.
Pour vérifier l'état énergétique d'un secteur, une application a été lancée, EcoWatt, qui permettra de suivre la tendance énergétique de votre zone d'habitation pour potentiellement agir en conséquence. Ce service peut aussi être dispensé par SMS via un abonnement. Pour l'heure, il y aurait eu 300 000 téléchargements d'applications et un peu moins de 500 000 abonnements par SMS. Un échec qui pourrait rappeler celui de Tous Anti-Covid, même équipe, mêmes échecs. Et quand bien même l'application était utilisée de tous, que permettrait-elle sinon de constater notre incapacité à être énergétiquement souverain? En somme, la France, c'est le Liban, sauf que l'on sait quand ça va couper. Pour faire face à cet hiver 2023, une circulaire gouvernementale va être transmise au préfet pour préparer les populations à des coupures qui pourraient concerner 60% des Français. Un document qui concerne la France métropolitaine sauf la Corse, qui est rattachée à l'Italie. L'hypothèse de délestage est aussi évoquée. Ce terme doit être bien compris. Un délestage électrique correspond à la suppression de l'alimentation d'un groupe d'appareils ou de clients pour éviter la saturation de l'alimentation électrique. Cela peut aussi s'appeler des coupures. Ces coupures devraient être effectuées pour certains territoires de manière tournante et ne devraient en principe pas concerner les lieux à risque. Voilà. Ko Fransi, nous y courant bla quartier de la, ou be dugu de la, nous y courant fenge, ou be tlaka courant tege, ka tlaka courant di dugu la, ko de bena damne Fransi, ha, malien, ala sago, au sago, ou de fa nouvelle la, anga kuma to la mesan. Comme les infrastructures médicales. Les horaires visés seraient entre 8h et 13h et 18h et 20h. Les conséquences d'un manque d'électricité pourraient s'étendre au transport avec l'annulation de lignes de train et métro pour éviter que ceux-ci soient interrompus en cours de route. Les industries qui existent encore en France pourraient aussi être affectées par des coupures, même si certaines demeurent prioritaires en matière d'approvisionnement en électricité. Quant aux écoles, il serait envisagé de les fermer le matin en cas de coupure, ce qui engendrerait un enchaînement de désagréments supplémentaires avec les questions de garde et de manque à apprendre pour des enfants, écoliers, collégiens et lycéens déjà durement touchés lors des fermetures covidiennes. Avec 20 des 56 centrales nucléaires françaises à l'arrêt, la France est donc particulièrement exposée au risque de coupure, même si celui-ci dépendra aussi des températures. EDF se presse autant que possible pour redémarrer plusieurs centrales, mais l'entreprise ne peut pas faire de miracle face aux décisions politiques passées. La France, autrefois exportatrice d'électricité, va devoir solliciter ses voisins, parmi lesquels le Benelux, l'Espagne et l'Italie, ainsi que le Royaume-Uni. En outre, Paris a conclu un accord avec Berlin portant sur des échanges. Allah, ko Fransi be ka boli ka ta dugu de, ma fina ko Fransi ka ko ban. Segu ka aga do minena ha. Segu aga do minena ko Fransi be saraka del la sano. Palan ne be magoro bolo, magoro ni palan ne be yala la sa ko daragari. Magoro ni palan na Ameriki ko nyama gandeme. Abe del la sa Fransi kera saraka del la de sangui. Magoro na Ameriki kana Ameriki president deli ko ko gelabe na Fransi o faka. Malion, si ça atara Angleterre, kabina atara Allemagne, awa magoro be tournoi international de la san non. Ka taga delu de kesi sa. Jamana to bi se ka fara ka Fransi sauver tuko amina. Malion ala sago aw sago ay u yɛrɛ ka journaliste da fɔ dɛ mena m'a yɔrɔnin kala aw n'an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ k'a fɔ dɛ u yɛrɛ ka journaliste de bɛ k'a fɔ voilà ko Segu Tunkara voilà an b'an ka fɛn fɔ ni prévu de dɛ a filɛ nin a y'a yɔrɔnin lajɛ voilà. En cas de coupure, ce qui engendrerait un enchaînement de désagréments supplémentaires avec les questions de garde et de manque à apprendre pour des enfants, écoliers, collégiens et lycéens déjà durement touchés lors des fermetures covidiennes. Avec 20 des 56 centrales nucléaires françaises à l'arrêt, la France est donc particulièrement exposée au risque de coupure, même si celui-ci dépendra aussi des températures. EDF se presse autant que possible pour redémarrer plusieurs centrales, mais l'entreprise ne peut pas faire de miracle face aux décisions politiques passées. Voilà. Ko Fransi centrale nucléaire do bebe na fermé. Ni ngo gele bena do Fransi aka bo aklima. Segu ka do mine na koyi. Segu ka aya do mine do wallahi ala ya ka do mine. Ambe Segu ka befo. Malien ko Fransi usine baw bebe na fermé ala teme. O kelenge flena fala tuguni ko Fransi école ani terrain ligne. Anga kuma to la medro. France, autrefois exportatrice d'électricité, va devoir solliciter ses voisins, parmi lesquels le Benelux, l'Espagne et l'Italie, ainsi que le Royaume-Uni. En outre, Paris a conclu un accord. Ko Fransi de kumbe électricité di mogoma ko bi ko Fransi de bena taka deli ke san Royaume-Uni, Espagne, hali Espagne, Fransi be ka boli ka ta Espagne do dili ala Malion ni magara malila dron ala bila jigide anga kuma to la me. Accord avec Berlin portant sur des échanges de gaz contre de l'électricité. Comme pour le Covid, l'enseignement de cette crise demeure le même. Gouverner, c'est prévoir, et il semble bien qu'ici encore notre personnel politique est échoué.
En effet, même sans remettre en cause l'orientation atlantiste contestable de Paris, il était possible pour la France de conserver une certaine souveraineté énergétique en préservant, voire en développant, notre parc nucléaire. Faute d'autonomie, il est impossible de peser face aux autres puissances, ce qui induit inévitablement une vassalisation de la France, une vassalisation qui convient parfaitement à Emmanuel Macron, actuellement aux États-Unis. Et alors, quand on a que ça, quand les Français ont puissance nucléaire, naba ni diɲɛ bɛɛ Faransi ye 5e puissance de ko ko Faransi tɔ bɛ ka jigi ka taga fɛ dɛ ko ne Faransi jigitɔ de ka taga fɛ segukaw y'a duwawu don dɛ segukaw Ala ka barika don Ala a ka duwawu minɛna awa ko ne Faransi jigitɔla de dɛ Faransiw bɛ kasi la Macron bɛ kasi la Macron bɛ saraka deli la Macron kɛra saraka deli la de barika den ni magara Asimi na dɔrɔn i bɛ bin de i m'a debi Macron sera Asimi ma dɔrɔn a bin na Asimi i da i ka sɛsogo ɲimi na Asimi yɛrɛ ne Asimi yɛrɛ ni Asimi yɛrɛ sigilen sɛsogo ɲimi de la Asimi lafiyalen bɛ Malien minnu bɛ ka bɔ ko vie chère n'a ye mɔgɔ min panga purudile ko gɛlɛya bɛ Mali la a ye taa Faransi ni mɔgɔ ka gɛlɛya bɛ la dɔrɔn a fɔ k'a ka Faransi visa ta ka taa n'a ma tila ka segin ka na Mali la ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ ko Faransi écolisow de bɛ na fermer gɛlɛya bolo dɛ ne m'a fɔ dɛ u yɛrɛ y'a fɔ aw bɛɛ y'a mɛn très bien awa ko terrain bolisira caman fana bɛ na fermer tuguni ko Faransi usine caman fana bɛ na fermer tuguni a banna koyi minnu bɛ kulela Mali la n'an ye mun ɲin wɛrɛlen ye k'a fɔ ko vie chère Asimi ka marto bala bo anga tigi da kono nyim be kar Mali ye barka jamana de dɛ Faransi tura Mali la dɔrɔn Faransi mago sara chouet awa Maliens faso de ɲuman bɛ taa ɲɔgɔn bɛɛ fana sini ni Ala na kira sɔnna ma ko nin ye Faransi ka ko de bannen pewu Faransi ka ko bɛɛ de binnen filɛ nin ye Faransi ka ko de bannen ye Maliens y'o de fara n'i sera Mali ma wallahi ko Faransiw ka sɔrɔsi de minɛna drogue feere la Ala ka dongo dugu cɛ Faransiw maloko dɔ de bɛ bɔ Ala ka dongo dugu cɛ Faransi maloko dɔ de bɛ bɔ Faransiw ka entreprise dɔ kun bɛ an ka denw suɲɛ Mali kɔnɔ ka t'u feere Faransi Maliens o association o devoir n'o o video yira aw la o dongo o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ko Faransiw ka sɔrɔsi dɔ de minɛna ni drogue ye Maroc an y'o fana bɔ k'o fana yira aw la o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ko Faransi ko courant tigɛ de bɛna daminɛ Faransi janvier mɛna jɔ ka taga bila fo nɛnɛ ka ban ko Faransi tɛna hɛrɛ sɔrɔ bilen ko ekɔliden caman bɛ to so ko ni ye courant bila quartier dɔ la ko n'olu ye hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ u bɛ courant tigɛ o quartier la ka taa quartier wɛrɛ fana courant fɛngɛ Faransi bɛna vie o cogoya de la Ala ka hin'u la Maliens Faransiw bɛna baarakɛdenya daminɛ Mali la Ala tɛmɛ an bɛ visa ni Faransi mɔgɔ k'a bɛ visa ta ka na Mali la Asimi kana visa d'u ma dɛ i bɛ to k'u gɛn visa la Mali bɛna kɛ Eldorado de ye awa a y'aw muɲu sɔɔni dɔrɔn Mali kura in bɛ jɔ a Mali bɛ k'an bɛɛ sago ye que Dieu bénisse le Mali bɛɛ ka ɲɔgɔn bɛ fana sini samedi 3 décembre à 10h faso de ɲuman bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn bɛ fana an bɛ taa Asimi sankɔrɔta an bɛ Asimi bɔnbɔn an kɔ la fo 2050 fana Asimi yɛrɛ kɔrɔla hali n'a kɔrɔla an b'a fɔ ko ayi dɛ n'i bɛ to fanga la Asimi tatɔ tɛ koyi awa démissionné tɔ dafɛrɛ Asimi bɛ to fanga in na a bɛ fanga in gérer fana fo ka taa Mali ka indépendance totale di hali Faransi wulu an b'a bɛɛ bila an b'a bɛɛ kɛ avion kɔnɔ ka taa di Macron ma ye Maliens aw k'an bɛn caw a y'a da ka sinɔgɔ a y'a ka sɛsogo ɲimi a ka da ka gɔrɔndɔ ni minnu ko ko gɛlɛya bɛ Mali la a fɔ k'a tigi ka taa Faransi yɛrɛ bɔra san nɔ ka ka gɛlɛya fɔ sisan a ma dogo mɔgɔ si la koyi Faransi président bɛ saraka deli de la bi o dogolen tɛ mɔgɔ si la bi Faransi ka denw bɛna gɛlɛya ye aw ma sigi ni mun ye anw ka sanu ba 75 de tun bɛ bɔ Mali sanu na san o san u kun b'a bɛɛ suɲɛ ka bɛɛ k'u pɔsi la Asimi nalen Asimi y'a yira Maliens na ko Mali sanu kɛra Mali ta ye Maliens an kan ka Asimi fo dɛ ni yɔrɔ min kɛ ni ma ye an b'o fɔ Asimi na mais wallahi Asimi ye Mali sanu kɛ Mali ta ye Maliens an ka transition in supporter an k'u dɛmɛ u ka baara la bɛɛ ka ɲɔgɔn bɛ fana sini an ka président Asimi bambu an kɔ la fo 2040 fo 2060 a k'an bɛn caw